Aw bisimila Hôtel Lafiya la. Niko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fil dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don. K'a to mɔbili boli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement,
L'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye janvier kalo tile 14 san 2026 an ka kuma bakunbaw bɛna kɛ min ye bi sɔgɔmada in na o ye bidon in yɛrɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya ko k'a la kurakuraya o baara min sigira sen kan wulikajɔ min kɛra o la o san 4 o ye bi ye Basolma Bazie ale bɛ an fɛ yan min ye président ye o y'a bisimila kunungo ani premier ministre Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa tajiko kuma ale bɛ senna hali bi sɔngɔ gɛlɛya ani sɔngɔ degun o bɛɛ lajɛlen bɛ a la président ka laseli senfɛ diinɛtigiw ni batotigiw ɲɛna baaraba minnu bolodalen don a bolo n'o ye kalansoko ye n'o ye baara yirima belebelebaw ye a bɛna n'a da don o la sɔgɔmada in na k'o ɲɛfɔ an ye farikolo ɲɛnajɛ kunun sɔrɔ a kalayara kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan fédération ale ka bureauba min bɛ n'o ye maa 14 ye kibaruyaw sera an ma k'a jira k'a fɔ ko maa 13 olu ye walan sɛmɛ o kɔrɔ ko fédération nin ye ale cilen ka ban pewu jamana ɲɛmaa olu kan ka se ka min kɛ Seku Jego Keyita ni ale ye seguba ye ale bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye ko in na min ye fɛn minnu ni fɛn minnu kan ka sigi sen kan joona yaasa an kana bin degun min n'an bɔr'o kɔnɔ o ɲɔgɔnna na
demi-finalu olu fana bɛ bi fala ye ni ala sɔnna ma anw ale ni olu an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi a yɛrɛ ka ca dɛ 4 n'o dɛ e bɛ ka jɔnni supporter fɔlɔ ne b'a dɔn e ye Nizeriya ka de ye e ye Nizeriya ka ye bon ne kɔni ne ni dimi de tɛ taa so cogo di fala n'a daminɛna ni min y'a dasi nka n bɛ wɔlɔfɔw la han n bɛ wɔlɔfɔw la parce que tiɲɛ yɛrɛ la u kun ka ɲi n'an ye de an ka tiɲɛ fɔ u kun ka ɲi n'an ye bon fala ye fédération fɛn caman ka di mɔgɔ ye nka o fana tɛ se ka sɔrɔ fédération ko la dɛ donkanw b'a la doncogow b'a la nka ni sariyaw ma falen sariya minnu bɛ yen n'olu ma falen a ko ka gɛlɛn donc bi an n'an da don nin bɛɛ la k'a ɲɛfɔ e ani ne fala ye bi sɔgɔmada in na an bɛ janvier kalo ale tile 14 na jumadonya dɔ fɛ janvier kalo tile 14 san 2022 fala ye malidenw bɔra Bamakɔ ya u bɔra cogo min Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u bɔra ten ko CEDEAO a dɛmɛbaw a senkɔrɔmadonnobaw k'u tɛ olu ka ko la bi u t'o la sini fala nin don in kama Maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'i ta ni bila kɛrɛfɛ maa m'a fɔ n ye nin bɛrɛbɛrɛlitɔ maa ye maa m'a fɔ n ye sɔrɔdasiw senkɔrɔmadonnomaa ye bɛɛ ko Mali o de y'a to don in ale ni don tɔ si man kan nka fala ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn a bɛ sɛmɛ ko dɔ de la kabini waati jan M5 kɛlɛ bɛ a 12 fili la tuma min na fala ye maa mafalen minnu bɛ M5 kɔnɔ olu kun y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko n'an ye fanga ta an k'an jija an ka yɛlɛmaw boloda an ka falenw boloda degun minnu yera an ka jamana kɔnɔ maire bɛ bila ka taa mairiya la o bɛ yɛlɛma gouverneur bɛ yɛlɛma préfet bɛ yɛlɛma juge bɛ yɛlɛma mara taacogo ani mara kɛbaaw ni mara kɛcogo bɛ kalifalen don maa minnu na fala ye olu yɛlɛmana ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu minnu tɛ maaninfinw to u dabolo la ko k'a lajɛ mara yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di jamana taabolo bɛ se ka yɛlɛma cogo di yɛlɛma belebeleba jumɛnw bɛ yen n'an ye degun jumɛnw ye an ka bɛɛya kɔnɔna an k'olu yɛlɛmali baaraw kɛ a fɔra o ma ko refondation fala ye maaninfin o maaninfin i bɛ maaw ka ɲuman dogo i farala zon kan han a waati cɛ min tun b'a kuma fɔ Modibo Sidibe don refondation ale de y'a kuma fɔ k'a sɛbɛnw kɛ k'a baaraw kɛ hakililaw ni kuntilennaw nana ta a nana don M5 baarakɛlaw na fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana caya min ye ɲɛma sɔrɔ ko la fanga talen kɔfɛ sabula bɛɛ lajɛlen kun na fala ye ŋɔni ye suruku bila naji feere la kɔni i ye ko kɛ dɛ ni naji kɛlɛla tigi bi sɔrɔ a la o parti politiques ni jɛrɛjɛkulu ni fara ɲɔgɔn kan tɔw faralen ɲɔgɔn kan fala ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'ale sonsoro a nana wolo min na fanga ɲini dara kɛnɛ ka kangalankan bɛɛ lajɛlen y'i tufa k'i jɔ i ta kan fo waati min mara taabolo nana yɛlɛma dɔɔni min ye Asimi Goita ale talen ka bila ko kunna fala ye ko ka mun de kɛ yaasa an ka se ka taa ɲɛ ko assise nationale ye yɛlɛma minnu ɲini an fɛ assise nationale ye laɲini minnu ɲini an fɛ an ka taa o sira fɛ o de senfɛ sa an y'a fɔ CEDEAO ma ko anw tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini k'an jɔ an jɔkolo la malidenw bɔra o de la sa janvier kalo tile 14 san 2022 k'a yira k'a fɔ k'u b'u faso fɛ bi u b'a fɛ sini nka fala ye ko in sigira laɲini dɔw kan dɛ laɲiniw b'a la dɛ tiɲɛ don Asimi ninnu ye wulikajɔ kɛ tiɲɛ don maaw ye fɛn caman fɔ tiɲɛ don min ye hakilinabaw bɔra assise nationale kɔnɔna na nka a ɲinina sa fana fala ye mara yɛrɛ kɛcogo o bɛ sinsin ka jamana jɔ sariya tilennenw kan danaya ani maa ɲɛnɛmaw ka se ka olu bila baara la ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ o senfɛ yiriwali ka kɛ sɔrɔdasi kunda baara min bɛ kɛ a ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la marabolo cogo la feerekɛlaw ka cogo la sugula kɔnɔnaw la du kɔnɔnaw la kalanyɔrɔw la faso cakɛdaw la sifinw ka tɔnw maliden minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko min ye mara kɛcogo ɲuman tilennenya ni laadiriya k'an k'o kɛ an taalan ye
hakilina nu ka se ka sabati a ɲinina jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ asisi yɛrɛ laɲiniba min fɔ sa ni o dɔw bɛ ka lawaleya nin waati na falayi ko an k'an jija an ka tilen an ka danaya ta an ka baara kɛ an kɛra sɛnɛkɛla ye o an kɛra mɔnikɛla ye o an kɛra bololabaarakɛla ye o an kɛra jagokɛla ye o an kɛra faso ka cakɛda ye o an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen n'o ka bon ni fɛn bɛɛ k'o ye mali ye an k'an sinsin o kan tilennenya ni laadiriya fasoden ɲumanw ka ɲini ka bila baara kɔnɔna na min ye jamana ye maa si kana den kɛrɛfɛ maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye falayi maaw bɛ kule min na bi n'o ye lakanabaliya ye a ka sigi bɔlɔ kelen kan maa minnu bɛ fɛ k'u ni di faso ye u ka ɲini ka don kow kɔnɔna na falayi baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ko yalama k'a ko de bɛ cogo di bi dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka dɔ far'o kan cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya bɛrɛbɛrɛlitɔnw donnen kulukura la ka se ka jɛnɛ taabolo kura sigi olu ka ko ka falayi ko maaw bɔra ka nin laɲini de kɛ san 4 kɔfɛ k'a ko de bɛ cogo di bi lakana kunda a ko bɛ cogo di bi mara kɛcogo kunda a ko bɛ cogo di bi min ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kunda falayi k'an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw k'o bɛ cogo di maaw bɛ taa cogo di laɲiniw bɛ cogo di malidenw yɛrɛ ko cogo di bi san 4 u ka wulikajɔ kɔfɛ ko ɲininkali ye nin yɔrɔ in de ye tiɲɛ don ka bɔ ka drapeau majamu ka drapeau tanu ka drapeau lase k'a yira k'a fɔ i b'i faso fɛ falayi k'o dɔn k'o dɔngalakari o ye tiɲɛ ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri k'a yira union européenne la k'a yira nanzara jamanaw la k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko anw ko k'an tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi falayi ka minisuma gɛn ka kidali minɛ ka gawo minɛ ka menaka minɛ ka bɛri minɛ nka mara bɛ cogo di a kɔnɔna na bi anw yɛrɛ bɛ ka mun de kɛ ninnu taalen kɔfɛ ko yalama laɲini minnu bɛ yen ni malidenw bɔra k'a fɔ ko k'a sigi sen kan ko kimɛli waati ma se sa wa n'o y'a sɔrɔ baara kan ka kɛ hakili jagabɔ ye ka karamɔgɔw k'olu ka t'olu nɔfɛ ko ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna u ka se ka siniɲɛsigi dɔn an ka tabiyaw n'an ka taabolow an ka adamadenya kɛcogo an ka maanifinya faamuyacogo an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka daabolow bɛɛ lajɛlen falayi ko yalama ko malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma k'o bɛna na k'o fura ye wa falayi maaw ko n'i ye kuma cayalen jibatɔ so kɔnɔ siga bɛ den fa de la n'o tɛ ba kɔni dɔlen don bi ko nin kan ka kɛ sababu de ye bi u ka taasibila kɛ ka miiri kɛ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ an bɔra min an bɛ ka taa min tubabukan ba fɔ in nɛgɛ tɛ maliyɛnw na bi tuguni maliyɛnw ko de ye tilennenya ni laadiriya ɲɛmaa bɛ k'a ɲɛ siri cogo min falayi ka baara kɛ a k'a jija a ye maa minnu bila baara la o fana k'o baara ɲɔgɔnna kɛ k'a daminɛ an ka togodaw la fo sanfɛ a ka dɔn k'a fɔ ko lakɔlɔsili bɛ yen baara minnu bɛ yen bi n'olu kalifalen don maaw la falayi k'an bɛ ka segin tubabukan fɔ la dɛ an dun k'an y'an yɛrɛ ta an ka sɛbɛnw ye tubabukan ye an ka taabolo ye tubabukan ye an bɛ laseliw kɛ tubabukan na k'o tuma k'an ye kan layidu min ta k'o bɛ mini waliyaba minnu taara lakanako ta na sira fɛ falayi ni cɛsiri ni timinandiya kun kɛra ko a lasumensuru ye min ye falayi maa minnu yɛrɛ tun b'u disi gosi k'a fɔ ko anw de ye transition ye k'a caman tununnen don bi dɛ n'o tɛ nin kun ye dɔw ka dɔgɔ duman yɛrɛ falayi belebele o diɲɛ ma ɲi dɛ politiki falayi a fɔ fa k'i den minɛ kana sɔn politiki k'a minɛ o furakɛ ka di nka politiki n bɛ maaw dɔn falayi jamana in kɔnɔ o donna ni miliyari de ye politiki la bi u tɛgɛlankolon don u tɛ se k'u sigi kɛrɛfɛ a mɔgɔ ka ca duw cira politiki balimayaw tiɲɛna politiki teriya dumanw tiɲɛna politiki maaw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ politiki a ye mun ɲɛsin an ma lafiya ni basigi ni danni na falayi ko k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ falayi u dɔnna ni min ye ko daminɛ u k'u ɲɛsin o ma bamakɔ tubabukanba fɔ in u k'o ye k'o to yen cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya min bɛ sen na don o don ka ɲɛsin bamajuwalekɛbaw ma k'u k'o matarafa n'o tɛ munumunu salo janba in falayi tubabukanfɔba in maliyɛnw tulo bɛ min na o ye barama de ye dɛ an tɛ dugawu kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan laɲini minnu bɛ ka kɛ nin waati laban in na falayi anw ka baara kɛlɛyɔrɔ ye min ye i bɛ da min na k'o bila baara la o de bɛ taa e yɛrɛ de tɔgɔ fɔ k'e ma jamu fɛn caman bɛ yen anw kan ka o dɔn ko olu bila k'an sen bɔ olu la pewu k'a sababuya kɛ an ka jamanadenw ka laɲiniw man ca falayi bi i m'a ye bamakɔ kɔnɔna na yan yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ dugawu de kɛ ala k'an ɲuman bɔ k'an ɲuman segin n ka denbaya la n ka taa n dahirimɛ ɲini ka na n'i ko maa ma ko politiki ɲɔgɔn ye bɛ n'i ma farati aw minnu y'a fɔ aw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kunna falayi o de la bi maa caman tulo b'a la k'a fɔ ko perezan ka discours la falayi
k'a ko politique ko bɛna lajɛ ko k'a sɛbɛn dilan sen kan maaw fɛla tɛ dɛ ni ɲɛmaaw t'a kalama an kɔni b'a fɔ ɲɛna maaw fɛla tɛ jama fɛla tɛ sabula jama bolo baara min kan ka kɛ bi o ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan baara min kan ka kɛ bi o ye ka baara layidu mun tara fala ye sɛbɛn minnu kɛra k'u lawaleya baara min kan ka kɛ bi ɲɛmaaw bɛ ka min fɔ su ni tile fala ye an k'a waleyatɔ ye kɛnɛ kan mɔgɔw mago b'o de la dɔ bɛ ka kɛ dɛ jɔn ko ala dɔ bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔso baaraw bɛ sen na balontan terɛnw olu caman jɔra lakana ta na sira fɛ baara caman bɛ ka kɛ mɔgɔw ka saraw bɛ ka d'u ma fala ye nka nin bɛɛ la maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɛ saratala ye maliyɛn bɛɛ tɛ sarata dɛ wa min ye maliyɛn fanba ye u mago bɛ mun na bi fala ye u ka taa kɛnɛyakɛyɔrɔw la u ka se ka lasaniya o kɛnɛya baara dɔw bɛ sen na u ka se ka taa kiiritigɛyɔrɔ la u lafiyalen ka taa u ka jo ka di u ma togodaw la mara bɛ maa minnu bolo fala ye u kana taa u yɛrɛ kɛ wara faga balo ye maaninfinw da la gɛlɛya gɛlɛya filan da la nin ye bi fala ye terrorisme ni bɛmancɛ wale kɛ b'a la n'i y'o marakɛla kɔrɔw sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn anw ka hakilina na 14 janvier fala ye a kan ka kɛ nin taasibila ni nin miiri ye ka hakili jagabɔ an bɔra min an bɛ taa min yaasa an nafa ye min ye an ka se k'o sɔrɔ an ka kuntilenna ye min ye an ka se k'o sɔrɔ fɛn kelen bɛ yen n bɛ segin a ka kuma caman fala ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an kana ɲinɛ o kɔ an kana ɲinɛ o kɔ dɛ belebele ni baarakɛla ni cɛsirikɛlaw de caman dalen don kɔ ka fala ye u fana ka sɛbɛnko gɛlɛyaw bɛ yen u ka degunw bɛ yen u bɛ fɛ ka baaraw kɛ faso kɔnɔ nka ɲɛ tɛ sɔrɔ a la fanga mana fɔlɔ mali la min y'i ɲɛsin a ko ma tiɲɛ yɛrɛ la sabula a nunjuru bɛ minnu bolo bamakɔ ya fala ye olu t'a fɛ ka maa dɔw ye olu dun de b'u ka wari don a la dɛ waati dɔ kuma sera maa minnu fana b'o baaraw la u k'a lajɛ a ka se ka kɛ ka ɲɛ nin y'anw ka kado ye bi sɔgɔmada in na k'a di premier ministre ma sabula min ye nin ko in ye n'i ma fili Choguel de y'a tu tigɛ dɛ an kana ɲinɛ o fana kɔ kunun ma to maa min kɔnɔ bi tɛ t'i kɔnɔ i ka sa a y'a sɔrɔ ale bɛ réforme na fala ye wulikajɔ ni denmisɛnninw bɛɛ ni le cerveau ninnu ye u ye ko caman kɛ la ka taa se Dirisa Mɛmɛntaw ni Kuyatew ma u bɛɛ lajɛlen cɛsiri 14 bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an kana ɲinɛ olu fana kɔ sabula anw fɛ yan min ka jugu maa min bɛ don min an ɲɛ bɛ o de la minnu ye dɔ kɛ ɲuman na an kana ɲinɛ o kɔ fala ye wala ɲuman b'an ka sanango sɛgɛji la dɛ nin y'an ka kado ye k'a di premier ministre Ablaye ma sabula ko in bɛɛ b'ale de bolo jamanakuntigi yɔrɔ ka jan nin ko ninnu na dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye président ka samɛ foli hukumu kɔnɔna na a ye laseli caman kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la wolomasiri tabaw baara min bɛ ka kɛ olu ka ko hukumu kɔnɔna na nka da sera fɛnw fana ma mun bɛ taa se jɔli kuraw ma kalansokow b'o la dɔgɔtɔrɔsokow b'o la yiriwali taasiraw b'o la baara mun bɛna na se ka sigi sen kan Asimi ye min fɔ arajo Mali maaw y'a jata an ka jɛ ka o filɛ ɲinan an bɛna baara caman kɛ kalanko hukumu kɔnɔna la an bɛna lycée ordinaire ninnu classique ninnu bon an bɛna o 26 o de bɛna joli na daminɛ san natɔ kɔnɔna la a bɛ daminɛ ɲinan ka taa o ye lycée kura de dɛ donc lycée d'excellence fana o fila o joli bɛ sen na o fana baara bɛna kɛ ani u b'a fɔ o ma ko IFP institut de formation des professionnels ça veut dire u bɛ an ka professionnels former minnu bɛ baara ninnu kalan ɲini ka dɔn cogo min na
o bara fana waso bɛna jɔ n'o bɛna bɛn den 9 ɲɔgɔnna ma bɛɛ bɛ fɛ ka taa kalan université ninnu kɛ mais bara dɔw bɛ yen n'an ma kalan ɲini k'a dɔn an tɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ bon ni bolo fana kɔnɔ i bɛna ye mun ye maître ta ye ɔkɔlikaramɔgɔ ta an bɛn'o fana den 5 jɔ an bɛn'o den 5 fana jɔ min b'a to hali bi an ka kalanko maître bɛ se ka kalan cogo min na min b'a to o fana bɛ se ka jamanadenw tɔ kalan cogo min na bon minnu bɛna labɛn wɔlɔsɔ dɔw bɛna labɛn n'i y'a ta sa lycée jeune fille ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman lycée kɔrɔlaw la mɔgɔ 22 an bɛn'o ta k'o labɛn kura ye k'o labɛn ni enseignement supérieur la an ka bibliothèque universitaire o bɛ sen na o fana baara bɛ na continuer ka na se Sikaso université o baara bɛ sen na ani NSUP fana bɛna labɛn ka dilan min b'a to kalan fana bɛ ɲɛ cogo min na ani an ka ENI an bɛn'o kɛ centre d'excellence o fana bɛna labɛn donc bɛɛ ye k'a fɔ éducation ni enseignement supérieur ninnu baara bɛna k'a la min b'a to kalanko bɛ ɲɛɲini cogo min na donc a musaka bɛ bɛn miliyari 130 ma. Devant les familles fondatrices de Bamako, les confessions religieuses et la société civile, le président de la transition promet de poursuivre et renforcer la lutte contre les groupes terroristes qui changent de stratégie chaque fois qu'ils subissent des défaites. C'est pourquoi il appelle les Maliens à serrer la ceinture et continuer à soutenir les femmes, convaincus que la paix n'a pas de prix, mais qu'elle a un coût. Dante foli mun na k'u fo u ka wuli ka jɔ la k'u fo u ka fasokanu na k'u fo u ka jamana jɔ la n'i y'a jateminɛ gɛlɛya 2 de tun b'an kan fɔlɔ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ an ka jamana kun tilalen don an b'an ka jamana sɔrɔ cogo di bɛ k'an ta cogo di o gɛlɛya kun b'an kan a filanan kun ye min ye jatigɛ wale kɛlɛ kɛ mun ka to an ka jamana basi donc o gɛlɛya 2 de tun b'an kan ala barika la ala n'an ka sɔrɔsiw jamanadenw olu ka dɛmɛ an'u ka kanu an'u ka dɛmɛ la an ka finituwa wuli ka jɔ la ala barika la an ka jamana an bɛ se k'a fɔ bi an ka jamana b'an bolo i tɛ mali région foyi bi bi na ko an ka finitugu tɛ a tɛ yen i mana région fɛn ta o y'a sɔrɔ finitugu bɛ yen o de waati kuma dɔ sera waati dɔ région dɔ tun bɛ yen o tun t'an ka jamana yɛrɛ bolo mɔgɔ sugu bɛɛ tun bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ mun ka don o b'o kɛ mais bi bi na o tɛ yen mali finitigi bɛ an ka région bɛɛ la donc o ye foli an ka foli bila an ka finitugu la n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ caman ɲi bɔnɛna u ka sigiyɔrɔ caman tiɲɛna caman yɛrɛ marifa bila k'u yɛrɛ di donc o b'a yira an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ mun na su ani tile min b'a to basigi bɛ se ka na an ka minnu ɲi tora la an bɛ ala deli ala ka u dayɔrɔ sumaya sɔrɔsi fara sivili kan ani minnu jiginna ala ka nɔgɔya d'u ma ka kɛnɛya d'u ma donc a yɛrɛ jateminɛ jatigɛ wale ka kɛlɛ fanba de ka bon mais o kɛlɛ min bɛɛ y'a faamuya sisan k'a fɔ ko u bɛ mɔgɔ de ka kɛlɛ la diinɛ kɛlɛ ko tɛ siya kɛlɛ ko tɛ bɛɛ y'a faamuya donc o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ kɛlɛ de a bɛ kɛlɛ parce que an y'a dɔn u ka laɲini don jamanadenw fɛ ka ban o de y'a to an ka kɛlɛ donc n'an m'a kɛlɛ a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana ye bɛn ni kɛlɛ mun sabatilen b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ ka fiɲɛ don o la a bɛna kɛ sababu ye k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na donc o de y'a to an b'a kɛlɛ sira bɛɛ fɛ o kɛlɛ in o ye badabada de fo n'an ka jamana sumana don min na san 2025 o kuranko gɛlɛya o ma dogo mɔgɔ si la gɛlɛya nana hali bi an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la cogo min na n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw na u ye musaka min bɔ min b'a to hali bi kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka fɔ fana an filɛ yɔrɔ min na bi bi na fɛn caman sigilen don sen kan ma dɔn basigi bɛ na depuis salon a baara bɛ sen na mais an bɛ se k'a fɔ mun na bi bi na an bɛ se k'a fɔ ko bi ka fisa ni kunun ye parce que salon a kun ka kalan yɛrɛ yɛrɛ mais a bɛ ɲɔgɔn dɔɔni fo ka taa fɔ k'a banna n'i y'a jateminɛ an kun jigin bɛ miliyari 400 de kan mais tellement a seri la an y'a seri k'a seri an taara sɔrɔ fo 761 na bon n'i y'a jateminɛ o kɛra sababu ye k'an ka nafasɔrɔ sira ninnu recette ninnu ko k'a dɔ fara o kan miliyari 580 ɲɔgɔn na o fara an ka recette kan bon n'i y'a jateminɛ an ka budget la an ka jamana waganden a bɛ mun fara o kan san kɔnɔ o bɛ taa miliyari 1,022 ɲɔgɔn na donc n'i y'a jateminɛ fana fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ tun y'u ka sanu feere a wari tɛ sigi an ka jamana na wa sisan o fɛɛrɛ sigira sen kan sanu fɛn fɛn feerela a bɛɛ wari bɛ sigi an ka bangiw la san o san u bɛna wari feere cogo o cogo san o san m'u don jamana bangiw kɔnɔ
a bɛ taa miliyari 600 la n'o ye contrat signé sisan n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ taa an ka 60 sisan ne ye contrat signé la san o san ni dɔ bɛ fara sanu sɔngɔ kan e ka 60 in de o de ka 60 de bɛ ta ka d'i ma parce que e ye contrat signé ka bɔ o de tɛ yen bilen o banna pewu mais n'o mɔgɔ minɛ la a bɛ deli ko mɔgɔw bila parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ don a ye kuma min fɔ a bɛ se ka jamana wuli a bɛ kuma min fɔ a bɛ se ka joli bɔn kɛ bon an k'o de jateminɛ dɔwɛrɛ to n y'a fɔ n ko gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan commission dɔ bila commission min na gouvernement mɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ justice bɛ k'a kɔnɔ o conseil min bɛ k'a kɔnɔ a bɛ taa jamana wɛrɛw la parce que caman b'an karamɔgɔ caman bɛ a bɛɛ tɛ dɛ caman formera kɔ kan u b'a dɔn u bɛ wajulu kɛ cogo min na donc k'a fɔ u caman formera jamana ninnu na u tɛ ko min k'o jamanaw la u bɛn'o de k'an ka jamana yɛrɛ la o y'a to n ko a ye commission sigi a ka taa jamana ninnu lajɛ jamana damadɔnin ta u ka y'u ɲɛ la u bɛ presse kɛ cogo min na est ce que u bɛ balawu kɛ est ce que u bɛ mɔgɔ funteni ka kɛ jamanadenw funteni ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la est ce que u bɛ tiɲɛni kɛ. Fala ye Mali marabolo ɲɛdankuraw o dira u ma yɛlɛma min kɛra bi na an ka jamana kɔnɔ mara taabolo ni mara kamabɔli la a sɛbɛnkura la a yira sa k'a fɔ ko Bamako kɔni ye district ye ale b'a dan ma min ye marabolo 19 o b'an ka jamana kɔnɔ cercle 159 min ye arrondissement ye ale ye 481 ye commune 815 dugu 2712 n'o ye dugumisɛnw ye min ye baara in yɛrɛ kɛcogo n'i y'a ta k'a lajɛ sa u b'a yira sa k'a fɔ ko Mali marabolo sigicogo o de filɛ nin ye Fala ye marabolo fɔlɔ o ye Kayi ye cercle 10 bɛ ale kɔnɔ arrondissement 33 min ye commune 65 dugu 963 o de b'a bolo ani fraction marabolo filanan o ye Kulukoro ye cercle 5 b'a ale bolo arrondissement 29 commune 60 dugu 1218 min ye marabolo sabanan ye o ye Sikasokaw fɛ ye cercle 8 bɛ ale bolo arrondissement 21 commune 53 min ye dugu 667 ye ani fraction sigida 4 na o ye Segu Mara ye cercle 11 ye arrondissement 35 commune 78 min ye dugu ye 1512 o bɛ ale kɔnɔ min ye an ka région 5 na o ye Mopti ye cercle 8 ye arrondissement 34 min ye commune 50 ye dugu 785 o bɛ a kɔnɔ n'o ye dugumisɛnw ye min ye Mopti mara ye ale marabolo 6nan ye Tombouctou marabolo 6nan ye ale cercle 13 b'a kɔnɔ arrondissement 34 commune 53 min ye dugu ye o ye 1220 ye Gao ye marabolo 7nan ye cercle 16 b'a kɔnɔ arrondissement 41 commune 44 dugu 428 ani fraction b'a kɔnɔ Kidali ye marabolo 9nan ye cercle 9 b'a bolo arrondissement 29 commune 30 o b'a bolo maa min bɛ n'o bɛ dugumisɛn min b'a kɔnɔ ani fraction b'a kɔnɔ o ye 211 ye Tawudeni o bɛ daw kan o ye marabolo 10nan ye min ye cercle 6 bɛ ale bolo arrondissement 30 commune fana ye 30 ye dugu 377 o bɛ ale bolo min ye Menaka ye ale ye 11nan ye Menaka ye cercle 6 ye arrondissement 18 min ye commune 28 dugu 276 Nioro Sahel ale bɛ daw kan ale cercle 6 ye arrondissement 14 commune 31 dugu 400 o bɛ ale kɔnɔna na Kita bɛ daw kan o ye cercle 6 ye arrondissement 14 commune 33 min ye dugu ye o ye 774 ye Joyila bɛ nana daw kan ale fana ye cercle 6 ye arrondissement 13 commune 23 dugu 774 o b'ale fana kɔnɔna na Nara bɛ nana daw fana kan Nara ye cercle 6 ye arrondissement 12 commune o ye 14 ye dugu 286 o bɛ Nara kɔnɔna na Buguni mara ale bɛ nana daw kan ale ye cercle 10 de b'ale kɔnɔ arrondissement 30 commune 57
min ye dugu ye o ye 1010 ye Kucala cercle segi min ye arrondissement 22 commune 46 min ye dugu ye o ye 396 ye San cercle 7 bɛ ale bolo arrondissement 17 commune 42 min ye dugu ye o ye 832 ye Douanza cercle 6 arrondissement 18 commune 24 dugu min b'a kɔnɔ sa o ye dugu 237 ye Baɲangara cercle 9 arrondissement 30 commune 53 min ye dugu min b'a kɔnɔ o ye 1024 ye Bamako district ale ye cercle 1 pe de bɛ ale kɔnɔ sabula a yirala fana k'a fɔ ko cercle 1 commune 1 arrondissement 7 min ye kin ale ta ye kin ye fala ye kin 99 o de bɛ Bamako kɔnɔna na n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa district 1 de bɛ an bolo région 19 cercle 159 min ye arrondissement ye 481 commune ye 815 ye min ye dugu ye o ye 1000 712 o de bɛ Mali ale kɔnɔna na fala an y'a fɔ fana k'a fɔ ko min ye Basolma Bazie ni ale Burkinakaw ka maa ye maa min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na taama na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AESCO min bɛ Burkinakaw fɛ n'o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen ale de sigilen don ko kunna kunun ko président ale y'a bisimila a tilalen kɔfɛ min ye premier ministre fana y'a bisimila ani Ablaye Mayiga ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Ablaye Diop ale sigilen ɲɛna an ka jamana cɛ sirangɛrɛbɔ ministre a nana sa ka n'a lajɛ Burkina kan ka baara kɛ ni dakun min ye ni baara kɛcogo min ye fasodenw ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ ale bolo AES kɔnɔna na ka se ka o fana baaraw kɛ ani premier ministre ka kuma bɛ tali kɛ o la a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ sen na AES kɔnɔ bi olu fasodenw ka tɔn jɛkulu tɛna to kɛrɛfɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka baara fɛn fɛn kɛ ani min ye capitaine Ibe kan ka baara kɛ ni feuille de route fɛn fɛn ye olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se k'a dɛmɛ cogo min na min ye nin jɛkulu min sigilen don Burkinakaw fɛ yen AES jamana tɔw fana na k'a ɲɔgɔnna kan ka sigi yaasa jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baara la ni AES ɲɛmaaya dir'u ma latilenniw ni baaraw kɛcogo ɲuman o ko ta nasira fɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'a segin ka na lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa fala ye sanubɔko ta nasira fɛ Keɲeba mara la min ye muso dɔw olu kɔni tora ndamanda dɔ la sanubɔyɔrɔ dɔ kun don sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Jalafara commune kɔnɔna na Keɲeba ale cercle kɔnɔna na ni ye sanubɔyɔrɔ in kɔni ko a binna musow kan Siniwalakaw olu ka sanubɔyɔrɔ kɔrɔ don muso 6 o de tora ko in ale senfɛ Jalafara commune ɲɛmaa n'o ye Seydou Sako ye ale ye kibaruya in sɛbɛntiya an ye Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la sa fo ka na se kunungo ma wulikajɔ ni baara mun bɛ yen n'olu sera ka kɛ Wolomasiri tabaw bolo pankuru ale ni dugumacɛw fɛ ko o de filɛ nin ye min ye kungokolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Sunsan ni ale bɛ Segu marabolo kɔnɔna na wulikajɔ belebeleba kɛra ye gosiko 2 ni pankuru ye k'a bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛnna Bamanjɔni jɔwale kabaw kɔni dagayɔrɔ n'u ka moto k'olu bɛɛ lajɛlen halaki min ye Zancɛbugu fana kɔnɔna na kungokolo dɔ bɛ yen ko Kekɔrɔkaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen fana wulikajɔ kɛra ka se olu ma gosili sabanan o kɔni sera sa Bamanjɔni jɔwale kaba dɔw kɔni tun bɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jafara bɛ Moti marabolo la olu fana ka minɛnw bɛɛ lajɛlen nɔɔni an'u bolo minɛnw bɛɛ lajɛlen baro kɛlɛtigi ko sa ko ka bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ armée ale kɔni bɛ wulikajɔ la su ani tile yaasa ka se ka baara kɛ Bamanjɔni jɔwale kabaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'u ye o yɔrɔ sɔrɔ ka se k'olu bɔ baara la k'a b'a ɲini jamanadenw fana fɛ fana u ka dugawu kɛ min ye baaraw ye kibaruya mun mana na k'u bolo u k'a lase u ma yaasa dan bɛ se ka sigi ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la cogo min na Falaye ko ni wulikajɔ ma kɛ ko Segu bɛna na hôtel ntanya dɛ Segukaw
u ko kabini basigibaliya nana don an ka jamana kɔnɔ baarakɛda min bɛ bi ni o ye hôteliw ye Segu kɔnɔ degun caman sera u ma degun ninnu caman tun bɛ yen u y'a lajɛ k'olu kunbɛn ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka nin waati laban in na Segu hôtelitigiw caman ko bi maaw tɛ se ka taali min kɛ Segu i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen o y'a to hôteli caman bɛ Segu bi olu y'u ka daw tugu degun wɛrɛ min nana far'u ka fala ye taji sɔrɔbaliya Segu dugu kɔnɔna na o y'a to baara gɛlɛyara hôtelitigiw bolo hali ni baara kan ka d'u ye nka ni taji t'u bolo ni courant tɛ yen o ye a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya wa nin waati in na fana min ye siraw kɛcogo ani maaw ka taa ni ka Segu gɛlɛyaw ko hôtelitigi caman kɔni bɛ yen bi olu ye denmisɛnninw caman labila baarakɛbaliya sabula u tɛ se ka u to yen baara tɛ ka kɛ foyi tɛ ka sɔrɔ Segu dugu kɔnɔna na bi ko n'i ye hôtel 2 dayɛlɛlen ye k'a na kɛ u bɛ ka taa yɔrɔ fura de n'o tɛ ko dunan kɔni o yeli o gɛlɛyara kosɛbɛ hôtelitigiw fana ko minisiri min bɛ yen n'o ye Mamu Dafe u bɛ welewelemada bila a ma a ka se ka wuli ka jɔ kɛ u kana u ka ɲɔgɔn ye u ka sigi ka kuma u ka hakili jagabɔw kɛ fɛɛrɛw fana b'u fana kɔnɔ o ni minisiri mana gɛrɛ ɲɔgɔn na fala ye a ka ca Ala fɛ min ye nin ko in ye u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ a la sabula nin bɛɛ la impôt bɛ k'i tɛgɛ jan nin bɛɛ la baarakɛlaw bɛ k'u tɛgɛ jan nin bɛɛ la courant ni ji o bɛ sara ni u ma ɲɔgɔn ye ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan olu tɛ ka client sɔrɔ u tɛ ka se ka baara kɛ hali a dɔw yɛrɛ da dumuni yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyalen don kabini minɛnw bɛ mara frigo kɔnɔ fo frigo yɛrɛ nana jɔ courant tɛ yen ji tɛ yen taji tɛ yen ko bi bi in na kɔni Segu hôteliw u bɛ degun kɔnɔna na fala ye fo n'a kɛra kelen kelenninw ye dɛ wa hali olu yɛrɛ fana u bɛ nimakaran na bi bi in na dɛ dire an kun y'a fɔ ko min ye jikankurun ye ale dɔ kun ye dafirila fala ye a nɔgɔnin fɛ maa 36 37 o min kun fatura muso 25 tun bɛ o la maa 19 kun bɔra nka ko nin waati laban in na maa ɲininiw kɛlen kɔfɛ fala ye ko halisa ko maa dɔw bɛ olu ma ye dɛ halisa u bɛ ɲinini na hali bi ni ɲinini dun kuntala janyana o kɔrɔ ko ji y'u dun IFM min bɛ yen n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangaw fɛ yen ekɔli karamɔgɔw ka IFP ko kalan taara kɛ olu mɔgɔw kunna sa n'o ye ekɔliden 300 ye yaasa cogo min na kiribikiribifɛnw u bɛ se k'u kisi o ma cogo min nin bolola baarakɛyɔrɔ in denmisɛnninw ɲɛfɔliw kɛra u ɲɛna sa u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ kisi dɔrɔgu ma cogo min baara in kɛra u yɛrɛ ka yɔrɔ la a kɛra min ye sibiri tɛmɛnen baarakɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani ko minnu bɛ yen sa k'u k'a lajɛ fala ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari i ka denmisɛnninya la i k'i mabɔ o la kuma tɛ bi dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw ani fɛn minnu bɛ yen ni o bɛ denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka denmisɛnnin tiɲɛ don a dɔw b'i galabu kɛnɛ nka i galabu bɛ tila ka kari dɛ ko k'u kɔlɔsi o la o ɲɛfɔli kɛra o ye yaasa u bɛ se ka faamuya cogo min bunubakaw fɛ yen n'o ye kapesokaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kolonanbugukaw fɛ yen muso minnu bɛ yen olu donbolo kɛra olu ye fala ye jeli ni ale marabolo ye komini ye Segu Samara la u ye donbolo kɛ olu ye muso minnu bɛ nakɔ sɛnɛ hectare 1 bɛ minnu bolo ka se ka u dɛmɛ ni minɛnw ye yaasa cogo min na u bɛ se ka u bolo mɔnɔbɔ min ye Mariam Kulubali ye n'ale y'u ka ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko a ɲɛna kosɛbɛ nin bɛna n'a to u bɛ dɔ fara u ka sɔrɔw kan yaasa ka se ka yiriwali kɛ muso minnu bɛ yen sa n'olu kɔni b'o nin baara ninnu na u bolo olu bɛ se cogo min na ka dɔ fara u fana ka donbolo u ka sɔrɔw kan dɛmɛ in ko a bɔra jɛkulu yɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye kerecɛnnakaw ye ka se ka kɛ ka ni muso ninnu dɛmɛ ale ni Karitasi o ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na san marabolo la fala ye an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kibaru kɔnɔna na fala ye anw bɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kurakurali don na bi n'o ye janvier kalo tile 14 ye ka foli tanu kɛ ka kɛ maaw ma maa minnu y'u cɛsiri k'u jija gɛrɛntɛn jugu min ni CEDEAO tun b'a fɛ k'a ta k'a ɲɛsin anw ma ani UEMOA a waati la ka se ka o wuli ka bɔ anw kunna don in kɛrɛnkɛrɛnnen don a nafa ka bon anw fɛ yan
sabula min ye denmisɛnnilakaw ye ko k'olu lamɔ an ka taabolo n'an ka tabiyaw la ka se ka olu sigi sen kelen ka baara in bɛ ka kɛ o cogoya la bi ni ala sɔnna ma min ye minisiriw ye olu bilalen don ka taa jamana kɔnɔnaw la fala ye ka taa ɲɛfɔli kɛ denmisɛnnilakaw ye ɲɛbila baara minnu bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na ni 14 janvier fala ye n'o ye mali ka souveraineté retrouvée don ye an b'a yira maaw la fana k'a fɔ ko min ye coupe d'Afrique ye ale fana demi-finale don ye bi ye o hukumu kɔnɔna na ŋanaw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ bi fala ye kabi lazara waati min ye anw senegalikaw ye anw ni farawuna ka dugu maaw anw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye egyptekaw ye a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn fala ye min ye Tangier ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Battuta la a bɛna taa kɛ o kɔnɔna na n'a ka di ye a fɔ ko Sadio Mane ale ni Mohamed Salah olu ka tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Coupe d'Afrique san 2021 u kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o tora Senegal ta la ko ye ngɔyin kɔfɛ n'o ye penalty ta ye bi min ye nin ko in ye fala ye ko Senegalikaw u y'olu ye Mali ci 1-0 Egypte fana ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire ka 3-2 ko min ye ndulaci ye k'a bɛrɛ bɛnnen don Senegalika fanga ye min ye o ye a ka cɛsiri ni a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen u sɛnɛ ka di wa hakilinaw b'u la nka min ye Egypte ye ale ye jamana ye jamana min ka Coupe d'Afrique tata ka ca n'an bɛɛ lajɛlen ta olu ka lolo ye 7 ye ko wa ko ni jamanaba 2 de bɛ ɲɔgɔn na o kɔfɛ fala ye min ye Nigeria ye aw ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye masakɛ denkɛ o ka ndolanci kɛnɛ ka arabakaw fɛ yen falikɔnɔ ɲɛnajɛ in ale degunba yɔrɔ bɛna kɛ min ye Super Eagles olu kɔni ye Algérie de bati 2-0 min ye Marocains ye olu fana ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-0 nin tɔn 2 bɛɛ lajɛlen ŋanaminɛ ŋanaw don fala ye min ye ko in ye sa eko terrain ko de tɛna o bɔ ɲɔgɔn na wa sabula a bɛ ka taa Marocains fɛ yen terrain kɔni o da ka di olu la nka kabi tulo in daminɛna bi kelen de fana donna Maroc kun maa si m'u ka celu dasi nka Nigeria ale ye celu dasi ko 14 kɛ wa min ye galabu kɛnɛ a bɛ ka taga ɲɛsin u ma ko min ye Green Eagles ye n'o ye sɛgɛw ye u ni sɛgɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na han u ni wara de bɛ ɲɔgɔn na sa kɛ Lion ni l'Atlas ko ndolanci kɔni bɛna na jija Nigeriakaw olu ka maa mafalenba dɔ n'o y'u ka waritigi ye ko kɔni ye layidu ta ko n'u sera ka nin ko in ɲɛnabɔ bi fala ye sefa wari miliyɔn 600 300 o bɛ du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'u ye kubu ta a bɛ 600 di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma joueur ni encadrement fala ye ko kafu ale tun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sa ka ɲɛsin waati laban in na ndolanci minnu kɛra mais halisa ko o jaabi ma di min ye maaw sigilen don k'o kɔnɔ wa fana ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye Coupe d'Afrique demi-finale a ka kɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ équipe minnu bɛɛ lajɛlen ye kubu ta ko siɲɛ kelen-kelen nin y'o fana siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ kan yanni Coupe d'Afrique dɔ ka ban kafu bɛ ka Coupe d'Afrique wɛrɛ labɛn fala ye Coupe d'Afrique min filɛ nin n'o bɛ ka taa Marocains fɛ yen a bɛ f'o ma ko CAN Maroc 2025 min ye o ndolanci ye o bɛ ka ban yɔrɔ Kenya Uganda ni Tanzanie san 2027 olu kan ka o ndolanci labɛn kunungo sa arabakaw fɛ yen min ye jamana 12 u y'olu ta k'olu bɛna na ɲɛbila tulon kɛ olu bɛna na taa ni ka segin kɛ o jamana 12 olu de tɔgɔ filɛ nin ye Sudan du Sud ale ni Eritrea olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la ni min tar'o la o bɛ tɛmɛ min ye Maurice ye ale fana ni Chad olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la Djibouti ani Libéria fasana dɛ fala ye Libéria fasana sa dɛ o kɔfɛ Somali ale ni Eswatini olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Burundi o fana ni Seychelles bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segin la ninnu ka jaabiw sa fala ye o mana na kɛ Ethiopie fana ni Lesotho olu fana bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ taa i b'a dɔn nin bɛ sɔrɔ min fɛ yan n'i jɔyɔrɔ ma ɲɛ n'u b'i dasi don o don e ti fɛn sɔrɔ fɛn na i ti se maa la ma wa ni ninnu dɔw n'anw bɛnna n'u b'u dimi kara anw na fana nka zen o tɛn'u dimi kara an na tuguni ninnu minnu ka balontan filɛ nin fala ye k'a fɔ mɔgɔw ko y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na kɛ taa ni ka segin ye min ye maa 6 min bɛ yen n'olu sera ka se sɔrɔ taa ni ka segin la olu bɛna fara jamana 42 kan gurupuw bɛ sɔrɔ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kafu a bɛ sɔrɔ k'a fɔ fala ye kunu fitirimagɛ waati an ye kibaruya sɔrɔ ko Mali kɔnɔna yan Fédération Malienne de Football n'o ye FEMAFOOT ye n'a ɲɛmaaya tun bɛ Mamutu Ture Bavie bolo ko ale ka tɔnden 13 ɲɔgɔnna
u ye walan sɛmɛ an ye ko in ɲɛɲini ka ɲinini kɛ k'a faamu ko min bɛ yen an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ don min ye fédération yɛrɛ maa masurunnaba dɔ o tun ye bataki in ci anw ma kabini lazara waati fo ko nalen daŋɛnɛmaya tuma min an ka sɔrɔ ka maa wɛrɛ fana sɔrɔ min ko in ye tiɲɛ fala ye n'o kɛra o kɔrɔ ko fédération ko banna fédération bureau n'o ye comité exécutif ye maa 14 de b'a kɔnɔna na 14 na ni 11 ko an ye walan sɛmɛ fala ye o y'a ko bannen ye n'o kɛra fédération bɛ bɔ yen pewu o la sa baara minnu kan ka kɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Mamutu Ture Bavier ye ale ka baara kun daminɛna mais ni kana san 7 bɔ sabula a kun ye san 4 fɔlɔ kɛ danaya kun taara ka d'a kan utu kalo tɛmɛnen na ni o kɛra utu kalo san 2022 san na ale nana ka na sigi ni waati na sa min ye Mamutu Ture Bavier ye ale kɔni ka n'a ka maaw ni olu ka baara bannen ko in ko yalama ko kɔlɔlɔ bɛna na yala wa maaw ko madara ni kɔlɔlɔ bɛna na yala sabula Mali ale kan k'i teliya joona ka se ka FIFA o ladɔnniya nin ko in na éliminatoire minnu bɛna na kɛ an sen ka to la an ka denmisɛnninw ka to dulati la min an ka baaraw ka se ka teliya joona jɛkulu dɔ ka sigi ka kɛ n'o waleya ye fédération yɛrɛ vice président kɔrɔlen n'o o ye Seku Jego Keyita ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Seguba ale ye an y'a sɔrɔ sɔgɔmada in na fala ye waleya min kɛlen filɛ nin ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ an ka Seguba ale lamɛn a bɛ ɲɛfɔli kɛ maa 19 in olu ka walan sɛmɛ in a bɛ na ni mun ye n'olu ye walan sɛmɛ Kasim teliyala ko bureau tɛ yen mɔgɔ 19 de don ni mɔgɔ 11 déjà n'olu démissionné la o kɔrɔ bureau tɛ yen donc le bureau est dissous mais ɲan b'a la mɔgɔ caman bɛ kuma u bɛ k'a fɔ ko ka taa assemblée extraordinaire la ko ka taa a kuma fɔ yen organe min tɛ yen bilen o kuma bɛ taa fɔ min et puis jɔn b'o assemblée convoqué secrétaire général kɔni tɛ puisque président de l'assemblée extraordinaire ni assemblée convoqué le comité exécutif mais le secrétaire général dans ses attributions ne peut pas convoquer une assemblée générale donc c'est un moyen encore ka taa wari de bɔ k'a tiɲɛ la tiɲɛ sinon la démission et la dissolution est déjà actée. donc mɔgɔ 19 min ye comité exécutif ye ni 11 ko a ye walan sɛbɛ dɔrɔn o y'o ko bannen ye o y'o ko bannen k'a daminɛ comité olympique sariya bolo la ka na statut type de fédération na ni mɔgɔ fɛn majorité kɔni kelen mana far'o kan c'est fini o y'o bureau ko bannen donc assemblée u bɛ assemblée générale extraordinaire ko kuma min na il faut que autorité ani fɔ u ka fɛngɛ c'est un moyen déguisé ka taa mankan wuli tuguni donc ni bureau tɛ yen bureau ko banna puisque n'i y'a mɛn comité exécutif ko décision bɛ ta o y'a sɔrɔ majorité de bɛ yen ni majorité tɛ yen o comité exécutif bɛ yen bilen yan. donc n'i y'a faamuya a bɛ n'a fɔ olu sɔnna ka démissionner nka u bɛn'u labɛn tuguni ka ko in ta kura ye ka Bavier dɔrɔn de bɔ a la quoi. Voilà, en tout cas o stratégie dɔ kɔni b'u kɔnɔ alors que en tout cas majorité démissionna 50+1 donc juridiquement o kɔrɔ bureau tɛ yen o ye dissolution de donc maintenant autorité de kan ka fɛngɛ maintenant surtout tutelle en tout cas ne kɔni ɲɛna n'u nin fɛn bannen ta ka girin k'u bɛ élection organiser nin kɔnɔ n ye min f'i ɲɛna sisan texte ninnu tellement que a ɲagaminen don e m'a ye u ye relecture ni karaba a ma mɛn yan diyagoya ko k'a kɛ donc c'était pour que ka texte nin bɛɛ ɲagami k'a ta ye k'a bɛn u yɛrɛ ma donc il faut revoir. donc n'an m'an kɔlɔsi mɔgɔ minnu filɛ nin ka nin baara kɛ nin bɛnkan dɔ bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ la na dɔrɔn yaasa Bavier kelen ka bɔ a la et pour que u ni CAF ni FIFA bolo ka to ɲɔgɔn bolo hali parce que an ye ka fɔ sariya sɔsɔ cayara aw ka balontan sariyaw la nin san laban in kɔnɔna na. kojugu n t'i sɔsɔ la o fana b'a la mais en tout cas immédiatement ko ka élection kɔni organiser o kɔrɔ baara ma kɛ puisque o kɔrɔ système kelen in de bɛ yen tuguni donc ouverture min kan ka kɛ même mɔgɔ tɔw ye Kasim a bɛ gɛlɛya. donc sisan e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ teliya la pour que ka se ka ko in bɛɛ sigi sen kelen kan ani mɔgɔ bɛ ka yɛlɛma min ɲini o bɛ se ka kɛ cogo min na. donc rapidement ne y'o de fɔ a tɛ se ka taa ministère kɔ
il faut que u ka kɛ rapidement ka FIFA informer u ka organe dɔ bila en place rapidement pour que baara bɛ se ka daminɛ même sini bɛɛ puisque au fur et à mesure o bɛ to ni fɛn na tan ɲɔgɔn makɔnɔ na a ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ et puis échange fana bɛ yen. awa Seguba Keyita an y'a ye k'a fɔ joueur kɔrɔ minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ fɛ ka don a la a n'a fɔ ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ fɛ ka don fédération kɔnɔ don cogo ye cogo jumɛn ye fédération yɛrɛ la maa bɛ se ka kɛ a tɔnden a membre ye cogo di. bon fédération élection bɛ kɛ liste ko de ye liste de don donc ni min bɛ président ɲini a b'a ka liste dilan a bɛ mɔgɔw ta bon pour que ancien joueur fana ka don a la puisque n'i bɛ kɛ a président ye min ka gɛlɛ a la kosɛbɛ o ye parrainage ye parrainage dun réservelen don club damadɔ de bɛ yen ligue 1 ani groupement ani ligue régionale ani deuxième division donc f'i ko o parrainage ni fɛnw sɔrɔ o parrainage yɛrɛ ka gɛlɛn ni élection yɛrɛ ye. voilà alisala babi binnen o parrainage ko de la puisque babi ye kelen y'a bɛɛ ta. a dɔn fo jɛkulu minnu fɔlen filɛ olu ka sɔn k'a fɔ k'u b'u bolo don i kɔrɔ i ka na n'o tɛ i tɛ se ka wuli ten komi ne ɲɔgɔnna ka na k'i bɛ don a la. voilà exactement donc faut que i parrainer o de y'a to o parrainage u kelen bɛ k'o de fana fermer sisan o de kan ka dayɛlɛ n'o dayɛlɛla candidature bɛ caya balontan kɔrɔ ninnu mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali puisque o bɛɛ ye fasoden de n'i nana compétition na avec les autres a banna n'i gagnera o don n'i ma gagné fana o don mais toujours awɔ. Seguba an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ laban na k'a fɔ ni an ma taa wagati dɔ labɛn ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan ka taga élection kura la an bɔra degun min kɔnɔ an bɛ se k'a kelen kɔnɔ quoi. an bɛ bi a kɔnɔ teliya la puisque gafe minnu bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a gafe si man ɲi administration fédération bi n bɛ min f'i ɲɛna Kasim ne ma fédération ye bon Afrique n tɛ diɲɛ ta a fédération désorganisé don ka tɛmɛ min kan pratiquement donc il faut que a ka sɛnsɛn de gouvernance financière o gouvernance administrative institutionnelle il faut que rapidement au audit ka kɛ et puis les compétences panel d'experts minnu bɛ yen u kana rapidement ka fédération in sigi sen kan sinon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tiɲɛnen don dɛ. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. merci Kasi. ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 21 i bɛna k'an ka maa welelen yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen walawala n'u ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna teliya la. ok bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn. n'ala sɔnna a ma. i Keyita ala ka tile yɛrɛ caya. merci. Falaye nin ye ko de daminɛlen ye parce que n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ bɛ ninnu bɛ walan sɛmɛ wagati min sɛbɛn min bɛ fédération kɔnɔ i n'a fɔ Seguba bɔra k'a fɔ cogo min ni ko bɛ ten cogo la baara ma ban dɛ maintenant ni minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna i n'a fɔ Seguba y'a fɔ cogo min ale de bɛ se sisan joona ka FIFA ni CAF sɛzi ka ninnu ka démission ko kuma fɔ kalata bɛ se ka labɛn cogo min wagati dɔ ka di texte ka yɛlɛma bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ maa maa bɛ fɛ ka don bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ o sariyaw ka sigi bɛn ka kɛ o kan baara ka kɛ o kan mankan wɛrɛ kana kɛ tuguni ne hakili la ni bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ o la maa garisigɛtigi mana na sɔrɔ o na kɛ fédération président ye Falaye maintenant il faut pas que a ka kɛ dabiri wɛrɛ ye tuguni ka taa wolo ko la min bɛna na an bila dingɛ wɛrɛ kɔnɔ zen nin ka kɛ chance ye maa si kan'a fɔ ko n bilara kɛrɛfɛ maa si kan'a fɔ ko nin kɛra n na bɛɛ ka taa a égalité de chance a ka se ka kɛ ka ɲɛ sɛbɛn ɲɛnamaw ka sɔrɔ an ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ Modibo Mao Makalu i b'a dɔn dɛ yɔrɔ ale sɔrɔ baarakɛla don ale de kɛra fédération malienne de tennis président ye Falaye Modibo Mao Makalu maa min don maa dogolen tɛ sabula an ka jamana kɔnɔ yan sɔrɔ ko ta nasira kɔni fɛ an yɛrɛ n'a bɛ baabu caman kɛ a kuma caman maintenant fo fédération malienne de tennis olu y'u ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min senfɛ sa n'o y'u ka assemblée générale ta ko 23 ye o de senfɛ kalata kɛra k'a yira sa k'a fɔ sibiri tɛmɛnen min ye Modibo Mao Makalu ye baara kɛra maison des jeunes yɛrɛ kɔnɔna na Bamakɔ yan ale taara ka kɛ fɛn ɲɛmaa ye nin waati in na sa yan'a kun ka na bureau in yɛrɛ kɔnɔna na a kun b'a la n'o ye fédération tennis bureau ye
ale kun ye vice président ye o ko kɔnɔna na donc danaya tara ka da kan nin wagati na k'a ka kɛ président ba yɛrɛ ye an bɛ foli kɛ kɔrɔ ye k'ala k'a ɲɛ a bolo ala ka ta fanga ko ala min ye baara ɲɛ ala ka timɛko ɲuman d'a ma fala jeu concours casque 2 de b'an bolo motoboli casque o 2 de bɛna na da Mali fɛn Nigeria Maroc Sénégal Égypte donc ni min y'o jaabi sɔrɔ an bɛna tila k'a bila an ka page sanfɛ pour que ka se ka o sɔrɔ donc mɔgɔ kelen o kelen min mana jaabi ɲuman sɔrɔ casque kelen bɛ don motoboli casque kelen bɛ don o ma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka waati wɛrɛ yira an na i yɛrɛ Keyita ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababa ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17